An balimaw ayaw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw waati selen ye. Aw ka bi kunnafoniw la kumaba bɛ na tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana kɔnɔna la cakɛda min ni a sigilen do kunnafoni di bolo ma ka taa jamanatigisi kalata kun kan. O cakɛda min n'a bɛ wele ko EDGE o ɲɛmɔgɔ n'o ye Mustafa Sise ye kunu alamisa ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ barosigi dɔ la ka jalatigɛli kɛ u ye kunnafoni minnu bɛ tali kɛ jamanatigisi labɛn kalata u baaraw kan. An bɛn'o tɛntɛn k'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Mali ni Niger cɛ teriya siraw jijilen o kosɔn Niger jamanatigi ka dankan ni o bɛ wele ko Lamine Nzein ale wulila ka taa Mali jamana kɔnɔ kumaɲɔgɔnya o donna ani Mali jamanatigi dankan Dr Shogel Kogala Mayiga ni ɲɔgɔn cɛ. Ka fara o fana kan Côte d'Ivoire jamana ka bi juma sɔgɔma u ka jamanatigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a ka jamana fanga ɲɔngiri sangani kɔnɔ. Ninnu de bɛna kɛ Mali kura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ fiɲɛsiraw fɛ ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw ma k'a fɔ nin ye VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw o waati selen ye. Nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛn gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. Bi ye juma ye Octobre kalo tile 6 san 2023 Mariam Traoré ka bɔ studio 6nan na Washington DC de bɛ na Mali kura kunkun na ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma. Aw ka kunnafoniw filɛ. Mali jamana kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko cakɛda min ni a sigilen do kalata koladilan kama n'a bɛ wele ko EDGE o ɲɛmɔgɔ Mustafa Sise ye kunnafoni sɛnsɛnnaw bisimila kunu alamisa Bamakɔ dugu kɔnɔ ka kumaɲɔgɔnya kɛ min bɛ tali kɛ waati bolodalen kura min sigilen do u fɛ walasa ka se ka kalata labɛnw baaraw sabati ka bɛn kalata yɛrɛ ma. O kunnafoni VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ Mohamed Danyogo ale b'o lase. Kalafili bam tun ka kɛ jamana kuntigi kura sigi Mali kunna o bɔlen ko a dɔgɔkɔrɔ kulu min ɲɛsinen no kalafiliw ma n'o ye EDGE ye olu ye lajɛrɛ kɛ u ni kunnafonidilaw u ni ɲɔgɔn cɛ. Saliya Samake n'ale bɛ EDGE la an ka ale lamɛn ale bɛ a hakilinata di nin ko ninnu kan. Sariya kura tala ka an ka jamana ayiwa a bɛ baara ni hakilina minnu ye ko ka yɛlɛma don la n'o ye révision constitutionnelle ye o kɛla kɔsa in na ayiwa o bɛ tali kɛ ayiwa an ka sigidaw kan pour que o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u ko ko gɛlɛya fitinin bɛ yen k'an ka hakili to o la k'o bɛ se ka kɛ sababu ye n'u bɛ se k'a fɔ ko ka ayiwa fɛn in teri dɔɔni kalata in teri dɔɔni. Gɛlɛya filanan ye jumɛn ye ayiwa a b'a dɔn san o san an ka kalata sɛbɛn n'u b'a fɔ a ma ko fichier électoral ale bɛ lakuraya ayiwa o baara fana o fanga ka bon EDGE ka kan ka o baara kɛ n'i y'o baara ta cogo dɔ la a ma nɔgɔn k'a fɔ ko o baara bɛ kun cɛ gouvernement fɛ san décembre kalo tile 31 n'i y'a o ta jateminɛ parce que ni gouvernement ye baara kɛ ale bɛ o baara in ta k'o di EDGE ma EDGE ka kan ka an ka kalata sɛbɛn ka kuraya n'o ye o kuraya kɔnɔna na mun ni mun bɛ kɛ mɔgɔ denmisɛnninw mun bɛ yen n'olu ye san 18 sɔrɔ olu bɛ don ka fara kɔrɔlenw kan mɔgɔ minnu tanyana olu bɛ bɔ a la. Mɔgɔ minnu bɔra u sigidaw la ka na yɔrɔ wɛrɛ la olu bɛ transférer donc o baara in bɛ ta gouvernement fɛ k'a ta octobre kalo la ka taa bila fɔ décembre kalo tile 31 na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kalafiliw bɔlen u dɔgɔkɔrɔ maa caman de y'a fɔ k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye a kuma lase n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye k'ale ka baara tɛ sabula kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don kalafili kow kama n'o ye EDGE ye. Saliya Samake hakilinata ye mun y'o la an ka a lamɛn. Hakilina fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ yen bi u b'a fɔ k'a fɔ ko gouvernement bɛ bɔ mun na ka nin fɔ k'a sɔrɔ ayiwa EDGE bɛ yen ale de ka kan ka bɔ ka nin kuma in kɛ o ye caman hakilina ye mais hakilila o ye fili dɔɔni ye parce que ni mɔgɔ n'i bɛ kalata an ka kalata sariyaw dɔn n'o ye an ka loi électorale ye a tɛ fan si kɔnɔna na k'a fɔ ko EDGE de ka kan ka ayiwa fɔ ko nin don in ko élection bɛ kɛ ayiwa ko EDGE de ka kan k'a fɔ an ka élection in kɛ nin don o tɛ EDGE ka baara ye. Kalata kelen min bɛ yen ni EDGE yɛrɛ hakilina bɛ ɲini a la o ye ayiwa élection o an ka jamanatigi a sigili élection hakilina bɛ ɲini EDGE la k'a fɔ EDGE ka don di ayiwa gouvernement k'i hakili jagabɔ a kan. O la sa gɛlɛya caman de fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka nin kalafili kofɔlen in k'ale bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ EDGE yɛrɛ kun kan Saliya Samake a bɛ a da don la.
gɛlɛya fanba effectivement gɛlɛya fanba ye ayiwa révision de révision ye jumɛn ye kalata kura sɛbɛyali san o san a gɛlɛya fanba ye o de ye parce que an y'a jateminɛ ka taa san 2002 la ni an ka kalata sɛbɛn n'u y'a don subahana mansin kɔnɔna na n'u b'a fɔ ko ka informatiser n'i ko k'i ka baara kɛ ka ɲɛ a cogo la kalo 1 kalo 2 tɛ se fiyewu ka se ka baara kɛ n'i b'a fɛ ka kɛ ka ɲɛ a cogo la or ne y'a fɔ a ɲɛna a kuma daminɛ na k'a ta décembre kalo laban na baara in kun bɛ don anw bolo o yɔrɔ de la EJ bolo o yɔrɔ de la. O la Saliya Samake ka fɔ la ko kulu sigira sen kan kulu min kɔnɔ mun ye parti politique ye ani tɔn tɔw k'u bɛɛ lajɛlen na jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ cogo min na kalafili minnu n'u bɛna kɛ n'u dɔgɔdara u ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la walasa jamanakuntigi ɲuman u ka se ka sigi Mali kunna. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka kɛɲɛ ni kunnafonidi ye min kɛra kunu alamisa n'o bɛnna octobre kalo tile 5 san 2023 ma n'a kɛra ni kunnafonidi so kalata so ye min ka baaraw bɛnnen don kalata koladilanw kama n'a bɛ wele ko AJɛ. VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mohamed Ture wulila ka se Alexis Kalanberi ma kunnafoni sɛnsɛnna don ka bɔ Bamakɔ kunnafonidi gafe min n'a bɛ wele ko Mali Tribune ale ye o ɲɛmɔgɔ ye a ye hakilijagabɔ kɛ AJ ka ni lajɛrɛ in kan an ko kunnafoniw lamɛn. Aïwa, n'i ye a faamuya autorité indépendante de gestion des élections ɲɛmɔgɔ n'o ye Mustapha Cissé ale bɔra an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔfɛ ka a fɔ kun min na kalata bɔra dɔgɔkɔrɔ ani olu yɛrɛ jɔyɔrɔ min ye a ko la n'i y'a jati minɛ sariya sunba kura min sigira an fɛ yen o ye mɔgɔ caman ka baara kalifa olu la n'o ye fɔlɔ comité de légal accès aux médias d'État ani délégation générale des élections a bɛ u yamaruya b'u ka baara caya nka olu sigira tuma min na o y'a sɔrɔ baara caman kɛra ka ban donc a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ olu fɛnɛ bɛ la ka transition dɔ de kɛ sisan. A ka lakseli kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko kalata bolodali a n'a dɔgɔdali o kɛra ka kɔn ale ka cɛkɛda sigili kan n'o ye AG nka k'olu bɛ yɔrɔ min na sisan a fanga n'a yamaruya t'olu ma olu ka se ka ayiwa i n'a fɔ kalata sariyaw b'a fɔ cogo min na olu ka se k'a fɔ k'olu bɛ dɔgɔdali kɛ kalata bolodali cogo kan o bɛ se ka faamuya cogo jumɛn bari sabu fɔlɔ cɛkɛda min ka baara ɲɛsilen tun don kalata ko ma olu ka jɔyɔrɔ a tun ka bon kosɛbɛ falen jumɛn de don n'a kɔ la a bɛ ka sariya min fɔ ka ɲɛsi kalataw ma mun de falenna mun de kan ka kɛ yɔrɔ na e bɛ se k'o faranfasiya yan wa. N'i ye a jati minɛ i y'a fɔ cogoya min na kalata bolodali ni a kun kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ de fɛ Mali ni CEDEAO cɛ y'a dɔ bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ EJ ma sigi o y'a sɔrɔ sariya sunba ma falen ayiwa a ka kuma la tiɲɛ don u bi i y'a fɔ cogoya min na a bɛ n'a fɔ olu fana ye transition dɔ mɔgɔ ye ka tugu u nana k'a sɔrɔ fɛn caman bɛ sen na olu ta ye dɔrɔn k'a ta camancɛ la a tɛ baara nɔgɔya. Mustapha Cissé n'ale ye EJ ɲɛmɔgɔ ye a bɔra ka kumakan minnu lakali kɛrɛnkɛrɛnyana seko fan fɛ kalata dɔgɔdali la ayiwa o bɛna se ka faamuya cogo jumɛn politikitɔnw ni dugudentɔnw ni société civile ye bari sabu fo ɲɛ ka sɔrɔ a la nka an bɛ yɔrɔ min na sisan faamuyali jumɛn bɛna sɔrɔ wali kumaɲɔgɔnya jumɛn bɛna kɛ Mali minisiriso min janto bɛ kalata labɛnniw kan dugudentɔnw ma walasa ɲɛ ka sɔrɔ kalata ko na wa caman miiriw la hali n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ a kalataw kan ka kɛ san wɛrɛ san 2024 hukumu kɔnɔna na. N'i y'a jati minɛ bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan jamana kɔnɔ yan kow tilalen don fila ye caman bɛɛ bɛnnen don a kan k'a fɔ fɔlɔ ko lakana tɛ yen nka yala an ka kalafili ɲɔngiri ka lakana sabati wa wali an k'a to kalafili ka kɛ ka sɔrɔ ka sɔrɔ lakanabaliya bɛ yen wa ayiwa n'i y'a jati minɛ mɔgɔw tilalen don fila ye minnu bi a fɔ ko kalafili ka kɛ olu b'a fɔ ka da kan ko mɔgɔ t'a dɔn lakana bɛna sigi jamana kɔnɔ waati min na ayiwa minnu fɛnɛ ko an ka to an ka lakana ka sabati fɔlɔ olu fɛnɛ b'a fɔ o ye b'a to jamanadenw bɛɛ bɛ se ka u dungɔ fɔ minnu biyan minnu tiɲɛw bɛɛ ka sigiyɔrɔ la ayiwa bɛɛ n'a ka tiɲɛ don fana k'a fɔ ko politikitɔn fana caman sigilen don k'a fɔ ko
o tɛ olu fɛ ko ye nka hali bi ne fɛ kuma fɔ ka da ɲɔgɔn na bɛ se ka to an ka bɛn kelen kan. Ka kɛɲɛ ni Mali ani Niger cɛ teriya siraw o jijili ye, Niger jamanatigi ka dankan ni o ye Ali Lamine Zeyni ye wulila kunu alamisa k'i kun da Bamakɔ kan. Kumaɲɔgɔnya o donna ni Mali jamanatigi dankan Dr Shogel Kogala Mayiga ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na jamana fila bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma ni ka baara ɲɔgɔnya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ, ale b'o kunnafoniw lase. Niger gouvernement ɲama n'o ye Ali Lamine Zeyni kunu alamisa ale tun bɛ taamana Bamakɔ a jiginnen pankuru jigiyɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 12 wagati a kunbɛn ni premier ministre Shogel Kokala Mayiga fɛ ani ministre wɛrɛw i n'a fɔ Abdoulaye Mayiga fo ka taa bila Sadio Kamara ani Abdoulaye Diop la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a n'u ye baara kɛ o baaraw kɔfɛ u y'u senfa ka se Kuluba ka taa i ka dɔn k'a fɔ u ka baaraw bolila fɛn min kan ka t'o da cɛmancɛ fanga ɲamaba tulo kan n'o ye colonel Assimi Goïta ye. Ali Lamine Zeyni an ka ale lamɛn. Nous avons décidé très rapidement de mettre en route an ka baara kɔnɔna la an ka baara fanba o bolila mun kan o de ye k'a fɔ an na an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kulu belebele kɔnɔna la an ko mun ma ko commission nigéro-malienne de coopération o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la an na baara caman kɛ o la sa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mun kɔni ye an ka jamana fila haminako ye an kumana o kan n'o ye bamanciw olu kɛlɛli ye an ka kɛlɛw kɛcogo ani an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ an kumana olu kan o la sa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mun ye bolonɔ bila kɛra sɛbɛnba min na kɔsa in na n'o bɛ Mali, Burkina ani Niger olu fara ɲɔgɔn kan u ka se ka u fanga kɛ kelen ye ka bamanciw o kɛlɛ an ka kuma a bolila u fana kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mun ye kunnafonidilaw kɔni ye olu ye ɲininkali tegun a la ka dɔn Niger yɛrɛ ale bɛ lahalaya jumɛn na bi sabula ale ɲanginen don CEDEAO fɛ nin wagati kofɔlen in na. Ali Lamine Zeyni an ka jaabi lamɛn. Le Niger se porte pas mal. An bɛ wagati min na sisan mun ye Niger jamana kɔni ye an bɛ se ka fɔ ko baasi tɛ a la hali n'a y'a sɔrɔ mun ye CEDEAO ɲangini ye o bɛ ka boli a kan nka Niger jamanadenw ko i ka dɔn k'a fɔ ko ni ɲangini minnu u taara u ma ta sariya kɔnɔna la olu na u kɔgɔ da ni ɲangini ninnu kɔgɔ la ka se ka wuli k'u jɔ mun na ni ɲangini ninnu a kana digi u la kosɛbɛ. Mun ye Shogel Kokala Mayiga ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye Mali kɔni ye u na Niger kɔkɔrɔma dondo nin gɛlɛya in a wagati o kɔnɔna la. Shogel Kokala Mayiga an kɔni an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen tigɛ sabula Niger ni Mali an bɛɛ ye jamana kelen ye an na Niger dɛmɛ cogo bɛɛ dɔ lajɛlen na cogo min na a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ani an yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la an bɛ se ka bɔ o la cogo min na a daba fɛ. Niger gouvernement ɲama Ali Lamine Zeyni a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la u na segin ka na Bamakɔ mun ye i ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ belebele ye u na o sigi sen kan lajɛrɛ min o na kuma mun ye Mali ni Niger u bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka i ka dɔn k'a fɔ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ halisa. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamana kan baw bi juma sɔgɔmada joona in na kunnafoniw bina k'a fɔ ko u ka jamanatigi ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye a ka jamana fanga ɲɔngiri min b'a jira k'a fɔ ko u ka jamanatigi dankan n'o ye Patrice Achi ye a n'a ka fanga bɛɛ lajɛlen bolo bɔra ca la nin waati in na mun y'a waleya walasa an ka se k'o ɲɛdɔn VOA ka kunnafonidila min bɛ Abidjan Aïcha Jara ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan a bɛ na walawalali kɛ an ye a kunnafoniw kan. Aïcha i n'u la. Mariam Inula. Somɔgɔw bɛ di? An b'a la ta dɔgɔtɔrɔ Situ la. Ayiwa nin waati in na i bɛ se k'a fɔ an ye kunnafoniw aw y'a sɔrɔ cogo di sɔgɔmada in na Abidjan dugu kɔnɔ ani Côte d'Ivoire fan bɛɛ? Bon, Abidjan dugu kɔnɔ an kɔni président Alassane Ouattara y'a fɔ ko a bɛna ka gouvernement falen o ye kunnafoni ye min fɔla Ivoirien ye bi. Ba an bɛ se ka min lɔn o ye ko Côte d'Ivoire ye karafiriba saba le kɛ min ye l'Amérique ka karafiri ye régionaliw ka karafiri o ni sénatorialiw ka karafiri o karafiri kɛni banni kɔ karafiriba dɔ le bɛ labɛnna min bɛna kɛ jamana ɲɛmaaya ka karafiri min bɛna kɛ san 2025 o kɔnɔna na fɔ RHDP fana ni ye a yɛrɛ labɛn walasa ka kɛ ni karafiri tabaga ye o la kumaw mɛnna ministre mun kɔ walima fɛn tagala sɔrɔ ministre mun ya baara la ni Alassane Ouattara bɛ fɛ ko jamana denw ye lala hali bi a ka baara fan bɛɛ lajɛlen na fo a tun ye yɛrɛmani de kɛ nin gouvernement la an kɔni sigini bɛ k'o gouvernement kula le kɔnɔ. Ayiwa ni waati in na Abidjan dugu kɔnɔna la kunnafoni binnen kɔfɛ jamanadenw ka hakilina kɛra mun ye?
jamanadenw hakilina o hakili sigini be yɔrɔ kelen sabu Alassane Ouattara tuye ni karafe Alassane Ouattara tuye ni gouvernement yɛrɛma yɛrɛ kuma fɔ ka ta septembre kalo tile 27 la a tun y'a fɔ a ka ministrew ye ko a bɛna ministre yɛrɛma a bɛna ka gouvernement a bɛna gouvernement kula bila sen na a tun y'a fɔ a ka ministrew ɲɛ bɛɛ lajɛlen tu sigini be ko o dɔnni kɔnɔ o fana ni ayiwa fanga sinamatɔnw n'o ye opposition ye olu ye kunnafoni u y'a kunbɛ cogo di opposition ma foyi fɔ ni kunnafoni na fɔ ka se ni wagati na sabula opposition ni ye PDC ye bɛɛ lajɛlen k'a lɔn ko PDC jɔrɔni bɛ ni ko kɛrɛ min ye ni wagati na o le Aimé Henri Konan Bédié ka suguya labɛnni ye fana ni PPAC mɔgɔ ninnu Laurent Gbagbo ale fari man di a la o tɛ ko dɔgɔnin ye maa si ma donc o y'a yira ko an bɛ se k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka fan na ngoya caman bɛ yen donc hali bi an ma mɔgɔ sɔrɔ min ye dɔ fɔ ni gouvernement ka yɛlɛmani la. Ni diyara n ye an ka foli b'i ye Aisha Jara ni tun ye VOA ka kunnafoni dila Aisha Jara ka laseliw ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ Abidjan. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Yuwarukaw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101.2 fɛn min ye Gawo ye o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 93.7 Abidjankaw b'an sɔrɔ 99 kan Wagadugu o ye 102.4 ye. Aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw b'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ kala se Mariam Traoré fɛ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin waati in na. An bɛ taa Uganda jamana kan. A yirala k'a fɔ wulikajɔ o sabatira jamanaden dɔw fɛ ka laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye u ka kunnafoni dila mɔgɔ 10 ani kɔ ye olu ko olu gosira ni ka tila k'u jogin fo k'u ka baarakɛminɛnw caman minɛ u fɛ ko waleya in a kɛra u ka jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn min n'a bɛ wele ko National Unity Platform Paris olu ka lajɛrɛ belebele senfɛ. Kayatu Traoré ale b'o kunnafoniw di. Polisi tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko kunnafoni sɛnsɛlaw b'a la ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na. An tɛ bɛ pangurun jiginyɔrɔ la yɔrɔ min na fanga garadabaga kamalen Robert Kiyangulani tun bɛ ka na ka bɔ l'Amérique jamana kan. A seginnen Kiyangulani ne bɛɛ b'a wele ko Bobi Wine tun ye wele bila Uganda fasojamadenw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan u ka NUPU programme hukumu kɔnɔna la n'o u kɛlen bɛ k'a boloda ka maa 1,000,000 ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔn kan u ka bɔ ka u ka nisɔngoyaw jira. Kɔseginna polisiw ye lakanabolo caman sigi sira kun kan ka bɔ pangurun jigiyɔrɔ la ka taa se fo Bobi Wine ka so yɔrɔ min na Bobi Wine tun kan ka sarankani kɛ kunnafoni sɛnsɛlaw la. Wani ye a ka gɛlɛyaw n'a ka degun ɲɛfɔ kunnafoni sɛnsɛlaw ye. As soon as I landed, goons grabbed me and dragged me, twisted my hands and bundled me into a waiting. A y'a yira k'a fɔ ko kaba ale kɔni jiginna ka bɔ pangurun kɔnɔna na ko cɛ dɔw ni lakanafɛnw caman b'u u bolo ye i kɛ ale kan k'ale minɛ k'a bolo tɔnɔ min k'a da a kɔ la ne ka tila k'a jagoyala don bolifɛn dɔ kɔnɔna na min tun jɔlen bɛ k'a makɔnɔ. A ka fɔ la a k'u y'u kunda n'a ye u ka pangurun jigiyɔrɔ kɔrɔ kɔnɔna kan k'a ladon sɔrɔdasi mɔbili dɔ kɔnɔ ne ka sɔrɔdasiw ni polisi dɔw da a kan. A y'a yira k'a fɔ ko maloya ani lagosilikoba ko nka a bɛ barika da Ala ye sabula a ɲuman sera a ka so kɔnɔ. Yamaruya tun tɛ kunnafoni sɛnsɛlaw bolo ka don pangurun jigiyɔrɔ kɔnɔna na wa u ye minnu fɛnɛ minɛ u taara n'olu ye ka t'u bila ANTB polisi soba kɔnɔna na ka u mara yen nɔ ka lɛri 4 ɲɔgɔnna kɛ. Nga fɛn min ye lakanakɛlaw ka ɲɛmaa ye u ka kɔmandan ye Jimi Omara ale tun ye laseli kɛ VOA kunnafonidilaw ye k'a fɔ k'ale tun tɛ nin taabolo ninnu kalama.
But what I'm sure about is that that was a police-led operation. Do they have any of our soldiers in uniform? Nkoni dali me mina ka fola o tinye ka fo de ko police tu me fe ka lakana bolo do kunsigi aywa yala onga sorda sido ube uchela ni uyere ka finu nyewa sabila nere kumbeka nga awali ya ulaje jabarani ndeka nganye min koni kolose o de ka fo amogo nu betu police fini de tumbula police tinye la seli ke ka fo communiquer do konna na kuye kuna foni sensela tani nani nyona mine kadaka ka fo ko sekasekalu senfe ko utumase ka ula kodonya awa kuyu uta ko katanuye antebe police subala police klala ka la kodon ka fo fene ko binkera kuna foni sensela do fene kan a senfe nga uye danatigeli koni fene ke ka yira ka fo ubina sekasekalu ke ala yasa kaseka uteke da u kisaukan aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka da nin kan sisan an bɛ taa musow ka kɛnɛ kan min bɛ sigi juma o juma Kayatu Tarawele fɛ a ye Umu Sangare de bisimila Mali futinɛnkelenba don min lakodɔnnen don Mali kɔnɔ i n'a fɔ Mali kɔ kan kumaɲɔgɔnya min donna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ tali kɛ a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ka baara kɔnɔ a ka musique ko yɛrɛ fan fɛ a bɛ labɛn minnu na nin waati ninnu na a bɛ tɛmɛ ni o kunnafoniw ye ko lase. Et dans ces VOA soba qu'on a à Washington DC. C'est vrai. Am se ka kuma ika foli senka. Awa. Okay. E ka foli kechu. Mun de danfara ba ni moto ka foli chedi parce que en fama na nyoma ma doni. Mais nyaaye ye fe munu bo laba nuna. A foli senko la be fenkuraw donna la quoi fenkuraw caman donna la voilà bon e be mun de kɛ pour que ka danfara kɛ i ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ la bon i b'a dɔn n'i bɛ diɲɛ baara o baara la adamaden i bɛ évoluer a kɔnɔ de n'i ma évoluer i bɛ to i nɔ la n'i tora i nɔ la i bouger man di ne bɛ baara min kɛ n'o ye musique ye ka yala ni Mali musique ye dunuya fan 14 ka daminɛ Australie Mexique Japon partout dans l'Amérique, partout dans l'Europe, partout dans le monde. Donc, nous barrons au décrément. Fika be janyenta don kado ika bara kono, mais en faisant beaucoup attention qu'ika bara iknika folie dénaturée. Donc, en beau bara de là. Akadi américain ou kaname, akadi japonais ou kaname, akadi australien ou kaname, mais nous ka fait ni fitini faralaka. Ngonika, Jemeka, Karianka, Yabaraka, ou ka foli fen fitino au dron kama, ou se ka famuya kusebe. Donc au drono, dorete ni beta mogo bara, ibena mogo ma, mogo be girin ka bo, des centaines de personnes au bena kane elame, san kalu tan fla, wagati be, ni yu kan, ale an yɛrɛ malien, ni mogo mbe tuabu, ou bien mogo ni taran fe, na ye ali foli ke dro ani sogoma. Yari an be content kosebe voilà o ɲɔgɔn donc ni ka fɛn fitini faraka u be content u b'a fam mais pourtant u ka fɛn u be ka anw ka kan de fɔ ne ye diɲɛ fɛn o fɛn ta i bɛna wasolon ka kan de fɔ parce que i bɛna don wasolon ka rythme de kɔnɔ mais an ka combat ye an ka instrument traditionnel olu kana noyer cogo si u kana tunu cogo si la awa i b'i ka fɔlise ninnu a dɔnkili minnu bɛ fɔ a kɔrɔ kumakan minnu b'a kɔrɔ i b'u sugandi cogo jumɛn i bɛ fɛ ka mun message de fɔ i lamɛnbagaw ye parce que an b'a ye kuma caman bɛ fɔ a kɔnɔ awɔ actualité caman b'a la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ bamanankan mɛn tu as vu bon moi je ne sais pas i yɛrɛ bɛ fɛ ka mun message de fɔ la plupart du temps quoi de manière générale la plupart du temps je parle de l'injustice. C'est valable pour tout le monde, que tu sois africain ou malien ou pas malien, c'est valable pour tout le monde. Surtout injustice faite à la femme. Obe kuma diya bɛɛ ani bɛ kuma actualité kan. Ni mɔgɔ min y'a ye jamana an ka jamana bɛ ka wagati min tɛmɛ sisan. N ye n ka album kura min bɔra, n ye kɛlɛ dɔnkili dɔ d'a kɔnɔ ka fɔ maliyɛnw ye ko kɛlɛ man ɲi an ka ɲɔgɔn minɛ. Ni kogo de pɛrɛnna basa bɛ don an kana to basa ka don an ni ɲɔgɔn cɛ n y'o kɛ ka tila ka maliyɛnw
dɔnkili dilan Mali ɲana ka maliyɛnw yɛrɛ excité halisa ka kɛ Mali kan. Mali ɲana, Mali den ɲumanw fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a ye segin an ka na an ka jamana baara. Jamana tɛ jɔ n'anw tɛ. Ni min bɛ se min na o k'o kɛ fo k'o ɲa. N'i y'o kɛ k'o ɲa, n'i ye nɔ b'o la, o bɛ jamana la développer. Il y a pas un sous-métier. Par exemple, an ka dɔnkilida filɛ nin ye. A daminɛ la mɔgɔw b'a fɔ ninnu ye malankolon de ye dɔnkilidalaw don. Mais bi mɔgɔ min bɛ dɔnkilida wari nafa dun na a ka ca mɔgɔ 1000 ne yɛrɛ kelen nɔfɛ. Mɔgɔ min b'a nafa dun na a ka ca mɔgɔ 1000. I bɛ diɲɛ fɛn fɛn na jamana kɔnɔ n'i cɛsiri a la jamanaden tɔw bɛ bɔ a la i nu ma. Voilà. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna mun de i ka carrière nin bɛɛ kɔnɔ a ka ca ni san 20 ye baw bɛ dɔnkili kan k'a da 34 bi 90 mun de tora i hakili la i ka carrière yɛrɛ mumɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na n'a y'i marqué mun tora n hakili la ko kelen kɛra n na min ye marqué kosɛbɛ o ye i b'a dɔn n ka arrangeur fɔlɔ Amadu Bagindo ale de ye n dilan ni y'a fɔ a ye n dilan n wolola ni kan ye Ala de b'o di o tɛ mɔgɔ nɔ ye mais k'i dilan k'i ta k'i bila sira dɔw kan k'i ni fɔlifɛnw bɛɛ ale de y'o kɛ n ye an nana album fɔlɔ bɔ o y'a sɔrɔ an bɛ dɔnkili da Jeme de la Jeme la i b'i pan k'i fili yɔrɔ min ka di ye tɔnko t'a la fosi t'a la tu chantes comme tu veux tu es libre i lafiyalen de b'i ka dɔnkili da mais chanter avec orchestre Amadou Bagindo de ye n dressé donc n'a ye n dressé o la an bɛɛ content an ye album fɔlɔ bɔ n'o kɛra an diya ye a kɛra balawu ye a kɛlen balawu ye dɔrɔn album ye sanga ta diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc sisan ne ko ale ma n ko bon an taara siɲɛ kelen Niger ɲɔgɔn fɛ Nigerkaw tilara k'an wele k'an ka na filanan na a ma permission sɔrɔ ka na ne ko ok n ko mɔgɔ ninnu ko ne ka taa n ko n bɛ taa ka na o la a tun bɛ basi fɔ n nɔfɛ finalement donc sani ka ne segin ka bɔ voyage la Amadu Bagindo banna saya nin nana kɛ tellement brusque ne ko Dieu n ko ni ye mun ye ne tun taara na Amadu Bagindo e kɛn'a sara yen nɔ ne bolo donc ça m'a marqué quoi. Ayiwa an balimaw an b'a da aw tulo kan k'a fɔ an ye nin de sɔrɔ musow ka kɛnɛ kan nka aw minnu bɛ yen n'aw b'a fɛ ka Umu Sangare ani Kayatu Tarawele ka nin baro tɔ lamɛn aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka bɔlɔlɔsiraw la n'o ye Facebook YouTube ani Instagram ye a tɔ bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan ye aw bɛ se k'a lamɛn ni damu ye sisan an bɛ Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase. Sirantulanta kunda farafina Coupe d'Afrique des Nations Kali Côte d'Ivoire b'a fɛ ngoni saba ko don min bɛ tan san wɛrɛ b'a fɛ ngoni naani janvier kalo ani février kalo la jamana mɔgɔ ni naani minnu ye se sɔrɔ n'u bɛna u ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan Mali kunnafonidila Nuhum Keita ka fɔ la u bɛ ni tagali ka kan Côte d'Ivoire kɛnɛ kan ka da kan sengola bɛ u bɛɛ la. Ballontan min bɛna kɛ Côte d'Ivoire a bɛna kɛ ballontan kɛnɛba de ye parce que n'i y'a jateminɛ équipe ninnu min qualifiera ballontannabaw b'u la individuellement collectivement équipe ɲɛnamabaw de b'u la an bɛ wagati min na sisan tubabuw bɛ min wele ko nivellement de valeur c'est-à-dire que équipew tɛ ɲɔgɔn sanfɛ fo ka se yɔrɔ dɔ la c'est vrai que individualitéw bɛ équipeba ninnu na par exemple au niveau de la Côte d'Ivoire au niveau du Sénégal ni ye Algérie lajɛ hali n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ individualitébaw bɛ yen fond de jeu bɛ équipe ninnu na équipe ninnu niveau tɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ différence min bɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ c'est en termes de préparation o de la sisan danfara bɛ se ka kɛ équipew ni ɲɔgɔn cɛ et puis les choix tactiques parce que entraîneurs n'i y'a jateminɛ an ka entraîneurs caman de plus en plus an bɛ ka a ɲini an yɛrɛ ka entraîneurs min bɛ bɔ an ka jamanaw kɔnɔ pour la plupart u bɛ ka évoluer kɔfɛla la hali b'u la engagement b'u la et puis ils ont bien préparé la CAN je pense que olu de bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Hakilina jiginna jamana mɔgɔ ni naani minnu bɛna ye farafina senantorantan janjoba in kɛnɛ kan u dantigɛlen filɛ Côte d'Ivoire jatigi Maroc Algérie Sénégal Afrique du Sud Burkina Faso Tunisie Égypte Zambie Guinée. Ni ne bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.